Massa Solomon bafo bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin assalamu alaikum et bismillah ini wati ini bara ini sogoma wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh abla ini sogoma ande fulidi ala me jeklu bela jelen fana mama soglem be radio clé la pour bela jelen ko ni sogoma tubarakallah bafo be ni bara nakade fana bafo ni clé parce que clé bora ba o te wa clé bora ay clé bora et clé abla abri fajiri jigna ka ba koni clé ba akumboli damno wati la doni kan clé fota sa bi wati ma bamano ko beni clé odo okorodi ibi take ibi na jien kono ibi ga wati ke ibi ta ma wore be na ba take o de beni clé de beni clé ali jien re konna la beni clé do ba soro aw ka clé wati akumi fendo ke mais abna si niveau de la bobla abo beda bla bla abta do fen phase wore konna Allah ko o be beni ga wati do wati ko de ko fen bena wati fana fa fen bena wati do mais sans silen fen am review wati la est ce que kelen ko fa amena review ayi voilà am fen wore de be fen bena wati do awo siga foita jien re daro wa o kama o jien da ci ko are bamano ko don ti wele don o che ko don fana te kelen don ti kelen don do e ka jan don do e ka suru lako abla o jien re ke ci ko na foro don ti wele don o korodi na foro don te wele dona abla ibta soro bi ame misali koro suruma do ta fen kelen na dron i b'a sɔrɔ bi i b'a sɔrɔ dɔ kun bɛ i b'a sɔrɔ se baba ye se baba ye a bila ye mais a tɛ mɔgɔ dɛmɛ a mako tɛ mɔgɔ la a tɛ foyi kɛ mɔgɔ ye a bila ye don dɔ fana bɛna se i b'a sɔrɔ gɛlɛya dɔ bɛna se a tigi fana ma f'a mɔgɔ bɛna jɔ mɔgɔw la tuguni dɔw de b'a fɔ don tɛ wele don na ou bien don dɔ i ka jan i ka surun don dɔ bi ka fisa i bolo bi i b'a la fɔ i b'a barika da i b'a sɔrɔ kunun tɛmɛna a bila ye o b'a sɔrɔ bamanan ɲuman na i bɛ wolo ko sara la dɛ o bɛ kɛ o ko n'a fɔra don ti wele don na ko ye ko fila ye ko don tɛ kelen ay don tɛ kelen ko yɛlɛma kɛra siga ay don tɛ kelen bi ala ka ko ka to fantanya la k'i kɛ waritigi ye ko don tɛ kelen ay don tɛ kelen abla maintenant ko don ti wele don na ba do ko et mi masaya la a ko ɲagamini bolo o de kama mamuso ko ni yiriba bina badenu bɛ yɛlɛ a la a ko fɛn fila don ko ni kɔnɔ ma yɛrɛkɛ ko sɛbana den bɛ yɛlɛ siga foyi t'a la ko tɛ ay sɔnna yiri kɔni jɔlen bɛɛ b'a dɔn sɛ kɔni tɛ yɛlɛ a la kama kɔni b'a la mais a tɛ se ka wuli ka yɛlɛ a la kɛcogo t'a la f'a ka bin de n'a binna o b'a k'u sago ye a bila ko ni yiri binna ko kɔnɔ bɛ yɛrɛkɛ a bɛ yɛrɛkɛ sɛbana den bɛ yɛlɛ a la kɔni u b'u ta ɲini k'a dun a bila ka tɛmɛ a banna a tɛ fɔ yiriba bilen o ayi o banna cɛkɔrɔba fana dɔgɔ don fɔ ne ma ko ni sɛbana denw ye susulikɛlaw to ka tugu jitalaw ko hɛrɛ bana kolonda la pewu yɛrɛ ko tɛ a ma bila susulikɛyɔrɔ de la ni kolon donna kolonkala kɔnɔ buruburu min bɛ bi olu b'a tɔmɔ k'o bila o ka tugu jitala k'a bila iye ala k'an cɛ jɛ o tɛ ko ye ayiwa bisimila nba an bɛ dɔn jumɛn bi bi araba ye novembre kalo tile 30 a tɛ sa bi wa a bɛ sa bi san 2022 don a bila naamu ko bɛ cogo di journal bɛ yan caman bɛ a bila nouvelle horizon est-ce que nouvelle b'a la nouvelle b'a la a bila a ko di ko mun ye CEDEAO ka kɛrɛnkɛrɛnyala le médiateur Goodluck Ebele Jonathan ala b'a kɛ maliyɛn ye ayiwa a laban na kɛ maliyɛn dɛ yɛrɛ ko tɛ a na kɛ maliyɛn o parce que ale ka taa ni ka segin a bɛ mun na nin a ma nɔgɔ dɛ ayiwa a bila kunu donc a kun bɛ mun ye taamana mun ye Mali kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya donc a nana mun ye an ka cɛmancɛ fanga mɔgɔ a n'olu kɔni kumana kosɛbɛ kuma kɔnɔna la mun yirala k'a fɔ ko kɛrɛnkɛrɛn ko n'a jateminɛ mun bɛ tali kɛ ko nin waati ninnu kɔnɔna ko a ka kan an ka kumaɲɔgɔnya ko k'o don ba la kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya gouvernement ale ni politikimaaw ni ɲɔgɔn cɛ ko nafa bɛ bonya kosɛbɛ Ablaye an b'a fɔ mun ye vérificateur général ale y'a ka baaraw kɛ mun ye rapport san 2021 waati o gafew sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ a y'a ta ka taa di mun ye jamanakuntigi ma Ablaye ko yɔrɔ caman bɛ yen minnu ye yuruguyurugu dunni Ablaye ko caman yera a ko baaraw kɔnɔna la ko nka ale kɔni y'a ka baara kɛ ka di mun ye jamanakuntigi ma a tɔ bɛ u bolo ni waati in na Ablaye n'i y'a jateminɛ an b'a fɔ États-Unis olu ni Mali ka bolodiɲɔgɔnma kun kɔnɔna la u ye mun ye mobili blindé o fila
a fila dɔrɔn u ye fila di o ma se ka kɛ 10 ye u ye fila di Mali ma dɛ ko an ka an cɛsiri n'o ye ka se ka baaraw kɛ n'a ye ayiwa a bila sefa wari miliyɔn 220 ko dɔ de y'o bɔ n'o ye sɔrɔ busumaba dɔ ye ka se k'a di nin waati na ko mun ye misiriba ale k'u ka se ka so dɔw jɔ a ko kɔnɔna la o siratigɛw la an ka minisiri ɲɛsinnen bɛ an ka diinɛ ko ni an ka laadala ko ma bila ale fana ye bataki bɔ joona joona k'a yir'u la ko ni so jɔli ko kɔni k'u k'a jɔ joona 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 yanni wari ka tunu ko so kana jɔ dɛ k'u ka travaux jɔ awɔ ko ka baaraw jɔ yɔrɔnin kelen cogo di k'u bɛna sɛgɛsɛgɛli kɛ ko wari in bɔra yɔrɔ min na o bɛɛ b'a la bɛɛ b'a la dabila ko ni mɔgɔ ye so d'i ma i t'a ɲɛgɛnna bɛ boli dɛ o de fɔra an ye dɛ i bɛ sigi i bɛ yɛlɛ ka sigi a kan ayiwa l'indépendant ale kumana a bila ko ka kɛnɛ ye k'a fɔ mun ye an ka cɛmancɛ fanga maaw olu kɛlen ka bataki bɔ k'a fɔ ko mun ye Faransi ale bɛ jɛkulu fɛn fɛn dɛmɛ mun ye Mali kɔnɔ yan ko ka o ko baaraw jɔ a bila ko n'a jateminɛ ko ONG 55 olu jɛkulu de tun bɛ baara la mun ye Mali kɔnɔna la yan nɔ minnu bɛ Faransi tun bɛ minnu dɛmɛ ko nka ko ne y'o baaraw kɔni jateminɛ k'a lajɛ pari kɔfɛ ale kɛlen k'a ka dɛmɛ ko ɲɔgiri bila ko n'i y'a jateminɛ ko baara ninnu ko a kasabi k'a dagosi tun bɛ taa bɛn miliyari 18 o de ma k'o de jɛra Mali la ko nka ko n'i y'a jateminɛ fana ko maa 7,000 a bila k'olu de bɛn'u yɛrɛ sɔrɔ ko baara t'u bolo ko ne ni baara ninnu ko jɔra ko maa 7,000 o de bɛna jɔ ko k'a jira ko baara t'u bolo ko dossier 22 bila ko procureur n'ale ɲɛsinnen bɛ pôle économique et financier ma bila ale ni bureau du vérificateur général k'u y'o baaraw kɔni kɛ ko 18 a bila k'u y'o kɔni baaraw kɛ n'a bɛɛ lajɛlen bila sen kan k'u y'a ci ka taa mun ye cour suprême na les échos wele Sam ani Sidima u t'an ka kiritigɛlaw la a bila olu kɔni ka grève ko k'a donna bala kulungo baaraw daminɛna tile 5 baara u b'u sɛbɛn ma ko n'a kun cɛra fana k'u ka laɲini ye mun ye n'o ma sabati a bila k'u na baarabila wɛrɛ bila sen kan mun ye o kɔni ko o ma dati kelen fɔ o la n'a kɔni daminɛna ko bandon t'a la ko fo n'a kɛra u ka laɲiniw sabatira a bila a bila Ben de Cerveau ko nin waati in kɔnɔna na mun ye transition a bila a ko pɛrɛnna dɔɔni ko yala ko ɲininkali bɛ kɛ ko Ben de Cerveau ko a ma wuli joona wa ko walima a dusukun kasilen kɔfɛ de k'a ye nin kuma ninnu ta k'a fɔ wa ko sinon ko jamana bɛ nin lahala in kɔnɔna la ko a bɛ waatinin bɔ dɛ ayiwa il sort faso ka fasiri a ko baara minnu sigilen don n'an k'a ma ko chronogramme électoral o baaraw kɔni o kow bɛ senna nin waati in kɔni kɔnɔna la mun ye politikimaaw ale ni kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'a fɔ min ye médiateur de la CEDEAO a bila olu kɔni ye ɲɔgɔn ye u ye point kɛ ka se ka baara ninnu ta cogo min na ka se ka ɲɛfɔli kɛ a ko la mun ye UEMOA kɔnɔna la ka yira k'a fɔ Mali ale kɔni wulila nin waati in na a b'a la ka kow ɲɛɲini n'o ye kasabi ta fanfɛla ye ko Mali b'a la ka sefa wari miliyari 120 u b'a la k'o ɲini mun ye UEMOA kɔnɔna la walasa ka se ka na jamana ka se k'ale dɛmɛ cogoya minnu na le scorpion Gosson ale kumana ko mun bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko ni baaraw jateminɛ INPS a bila ko ale kɔni bɛna laɲini dɔw kɛra ale fɛ mun ye jɛkulu min sigilen bɛ n'u b'a wele ko IAPRP ko u ye laɲini min kɛ INPS fɛ ko n'o don ba la walasa u ka baara taabolo bɛ se ka ɲɛ cogoya minnu na professionnalisme kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen ka se ka lafiya sɔrɔ u ye INPS ka baara o kɔnɔna la kanam fana a bila olu ka laɲini n'o ye projet de budget ye a bila ko waati nataw kɔnɔna la ko a laɲini kɛrɛnkɛrɛnnen a taara i jɔ fo sefa wari miliyari 99 ma k'o de laɲini b'u bolo ka se ka baaraw bila sen kan cogoya min na AMRTP a bila olu kɔni ye weleli kɛ ko mɔgɔw ka wuli ka i jɔ i jɔyɔrɔ la mɔgɔw ka manifestation kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la manifestation min a bila n'a bɛ taa an bɛɛ lajɛlen jimi sira fɛ k'o de bɛ ɲɛ kosɛbɛ nin waati ninnu kɔnɔna la le soir de Bamako wula a bila an b'a salon n'ale ye ka se ka bamaci wale ko kɛlɛ cogoya minnu na o siratigɛw la an ka faamaw olu kɔni ye wulikajɔ kɔni sabati kosɛbɛ nin waati laban na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'a fɔ min ye Fatɔma a ye mara o kɔnɔna la ko siratigɛw kɛra min ye bamaci wale kɛbaa caman u sera ka dankari kɛ olu la a bila ko mun ye jamana ale bagabagalen no nin waati kɔni kɔnɔna la
mun ye bamaci wale kɛba olu fɛ ko siratigɛw la Faransi ale kɔni y'a fɔ nin waati kɔnɔna la a ka maa o maa bɛ mun ye Faransi ani minnu bɛ mun ye Bamakɔ yan nɔ a bila ko ka Mali bi k'u b'a ɲini u ka réseaux sociaux fɛ ko u tɛ Mali sugantiw ye k'a fɔ ko maa ka taama bere ta k'i kun ɲɛsin Mali ma nin waati in na n'o ye tubabuw ye a bila ko n'i ye baaraw jateminɛ Mali ko ale bɛ kasabi ɲini na dɛ ko kama sɔrɔ gɛlɛya bɛ yen ko siratigɛw la mun ye appel public kɔni a bila à l'épargne ko kɔni bilala sen kan ko bɛ la ka ɲɛɲini n'i y'a jateminɛ miliyɔn 200 a bila ko kɔni o bɔra o dagosi walasa ko ka misiriba ko ka so jɔ a kɔnɔ ko nka o siratigɛ kɔni na kɔni mun ye an ka ɲɛmaw olu kɔni bataki bɔ ka yɛrɛ k'a fɔ k'u ka ko jɔ yanni sɛgɛsɛgɛliw ka kɛ nin waati la tubarikala ayiwa i ko Mali o tɛ an ka faso Mali ba ya o don a bila Mali e bɛnna o tɔgɔ de ma 22 septembre 60 o don ko la République du Mali avant le 22 septembre en 1958 24 novembre 58 on appelle la République soudanaise la République soudanaise entre la République soudanaise le Soudan français entre le 24 novembre 58 République soudanaise et le 22 septembre 1960 République du Mali il y a eu un changement de nom entre nous on nous appelait la Fédération du Mali nous et le Sénégal Fédération du Mali de 59 à 60 on appelait la Fédération du Mali la République soudanaise et la République sénégalaise ont accepté de fédérer faire un seul gouvernement un président avec comme capitale Dakar et chef de gouvernement Modibo Keïta du Mali donc elle est là donc Amatagni mais Yanni Okassé c'était le Soudan français en 1958 de 1921 à 1958 on appelle le Soudan français avant le Soudan français tu vois où il y a un truc ou comment follow le haut Sénégal Niger haut Sénégal Niger 4 décembre 1920 haut Sénégal Niger au Mobo au Talé Niéfé au Colon Angobo la Sénégambie et le Niger la Sénégambie et le Niger. En 1902, au Mobo. En 1904, au Kono Otokomanyukake, au Sénégal et Niger. Au Sénégal et Niger. Au Mobo. En 1925, Kouanga c'est du Soudan français. Voilà. Maintenant, le Soudan français avait pour première capitale Kaï Médine. Voilà, la première capitale. De 1890 à 1899. C'est Kaï qui était la capitale du Soudan français lors de la colonisation. Et avant moi. Maintenant, à partir du 4 décembre 1989, ils ont transféré à Bamako la capitale. La capitale du Soudan. Maintenant, c'est la capitale du Mali. Du Mali. Voilà. À Borakaï Médine Gana Bamako. Maintenant, comme Balantan Kadiye, Ambi Balantan, Yaoundé 112, Amaki Tlerade. Et on y Yaoundé 112, le Mali avait 2 professionnels dans son équipe. Donc, depuis 112, nous, on avait des professionnels. Tu connais les 2 professionnels? Non, John. Cheikh Fantamadi. Atara Kofede. Les 2 professionnels qu'on avait Yaoundé 112, Salif Keïta. Domingo. Alors, tu me dis Saint-Etienne. Saint-Etienne, France. Ani Bakoroba Touré. Bakoroba Touré. Bakoroba Touré. Pardon. José Touré Fa. Allez, fana tombe Franzi. Maintenant, qui va revenir à mon frère, au flanc de Kera professionnel et cadeau en équipe là. En équipe là. Kubo Franzi. Kananouye. Kanouye Malek National. Et bien, internat tombe Romina. Les vestiaires du stade Omnisport. Omnisport quel est? Internat qui est au rôle. Ni bini go jergata internal vestiaire. Germain jergata. Ablé kanani ablé. Mo ibeni foi tugudi. Salfike da wa wele kamo France Aline Bakroba. Uko mo kana mo be go nuna no ba fodi mais utara fasoko te ya. Koni fasoko do ni ubla yoro. Kubta. Stade Omnisport, vestiaire non. Mais vestiaire ko ablé. Irbi mana am ga ta 2019 Bénin. Antara shi anga internat dona 26 mars la vestiaire ko roy. Bon wode u ka u le internat ke yoro la.
mais 10 juillet nous ko ka internet abla ki kana kuma fɔ sa ngana kuma mɔgɔ minnu ti don kabala yɛrɛ an b'a fɔ kabala ka fisa o ti don yen hôtel 5 étoiles ni 4 étoiles c'est les professionnels i y'a bila o ti sɔn bon au problème fila yi mina kabako kuma de fo ye Salif Keita nalen Salif Keita a été sélectionné en équipe nationale pour la première fois à l'âge de 16 ans. San 16 en 1963. Bakoroba Touré a été sélectionné pour la première fois en 1971 à l'âge de 32 ans. San 32. Voilà, tu vois les 40, les deux professionnels. A doublé là de I know. 16 fois qu'on est 32 Salif a donné l'équipe nationale là. 16 ans. À l'âge de 16 ans. Bakoroba a donné l'équipe nationale à l'âge de 32 ans. On a doublé les. A doublé les. Ah non, on a doublé les. Wow, bi 32 ans, il va retraite là de. Ah non, 32 ans, on est. Il ka sura là. 32 ans, il va golf ou enfant non fait. Il va gagner. Il va avoir gagné. Voilà, donc tu vois. Donc, Bakoroba, il a été sélectionné pour la première fois en 1971 alors qu'il avait 32 ans. 32 ans. Pour venir compléter l'équipe. Et à l'époque, on avait des grands joueurs. Il y avait le Cheikh Fantamadi Keita. Il y avait Cheikh Fantamadi Diallo. Il y avait Salif Keita Elias Domingo. Il y a Moussa Traoré Elias Jigla. Il y avait Kidian Diallo. Il y avait Seydou Gatigi. Il y a Mamadou Kapi. Et on avait une bonne équipe à l'époque. Ils sont allés jusqu'en finale. Malheureusement, on a perdu la finale. Corner là. On a perdu la finale. Non, pas corner. C'est en 65 qu'on a perdu au jeu de Brazza, 65. C'est un bonheur le sorcier qui nous a tués. Bonheur le sorcier. 3-2. Hein? Ouais. Mais le Malien, Mamadou Keita a été le meilleur buteur avec 5 buts. 5 buts. Voilà. Merci. Mba. Kambe.